olu fei dugu dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Zuera Fala ye. Zuera dugu kɔni hali n'a ma langoloya sa maa 5,173 olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ waati min ni Bamatɔni ka wale kabaw nana don dugu kɔnɔ u ko ko tile 2 k'u y'o di dugudenw ma ko ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila ga 876 olu de y'u senfa ka na Gunam dugu kɔnɔna na. Gunamkaw fɛ sa min ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bisimilara k'a yirula sa k'a fɔ ko u bɛ ku du minnu bɛ se ka maa minnu kunbɛn olu y'o baara kɛ kalanso minnu bɛ yen n'u bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na o baaraw sigira sen kan lycée min b'u fɛ yen ani kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen u ye ninnu bɛɛ lajɛlen labila u ka bolo kan min ye Gunamkaw ye u ye wulikajɔ kɛ sa k'a jira k'a fɔ maa 400 o de bɔra Zuera kun fɔlɔ la ka na u fɛ yen olu dɔw kɔni tun ye kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ nka yirala sa k'a fɔ ko jasira min bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi o de y'a to u ye kɛnɛ bila maa minnu nana sa min ye préfet Gunam Umar Kida ye ale kɔni y'u hakili lasigi ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan yaasa Zuera kɔnɔna na basigi bɛ se ka na cogo min ninnu ka se ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la nka yan'o cɛ sa dugudenw kɔni y'u ka ŋaniyaw yira Fala ye min se ye dara ye olu nana ni dara ye malo kilo 50 bɔrɔ 30 dɔw y'o di dɔw ye sukaro o bɔrɔ 7 di maa dɔw fana nana ni minɛnw ye sa baara bɛ se ka kɛ ni minɛn minnu ye barama mun bɛ yen ni datugulan bɛ o la o 554 min ye sange sulen ye sa 170 o dira dɔw fɛ dɛbɛ 161 min ye safunɛ carton ye sa o kɔni 108 ka taa se eau de javel ma ani ji min ta carton 490 kilo bidon sonto la ani barama minnu bɛ se ka kilo 7 tobili kɛ nin bɛɛ lajɛlen o dira u ma nka a yirala sa k'a fɔ fɛɛrɛ fana bɛ ka sigi sen kan yaasa u bɛ se ka segin ka taa cogo min na segukaw fɛ yen Sirabaga kasara kalo 6 kɔnɔna na a kɛra 339 ye kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira sa k'a jira k'a fɔ ko min ye kalo 6 in kɔnɔ maa 12 Sirabaga kasara kɛra olu de sata ye segukaw fɛ yen min ye maa 572 olu sɛbɛkɔrɔ joginna olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen protection civile bolofara min bɛ Segu ale de bɔra ka ni kibaruya in di ko wa ko min ye Segu Bamako ye Fala ye ko accident ka ca dɛ ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ vitesse ta ko jugu de fɛ ale ni sariyaw batobaliya ko kuma la hali i jɔlen dɔ harabatɔ vitesse min nana don i jɔlen na ko yɛrɛ de ka jugu kosɛbɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la anw yɛrɛ famana Segumaw an famana Seguma yɛrɛ Fala ye an t'a lajɛ ten Kita funanŋɛni 2 k'olu tora ji la Badengokaw fɛ yen dugudenw minnu ye kibaruya sɔrɔ nin kalo in tile 11 u y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra u tun bɛ katakatanin dɔ de sanfɛ katakatanin nana tɛmɛ pɔn dɔ de la sa garde-fou tɛ pɔn na Fala ye ale y'i da kɛrɛ kan a nɔgɔnin fɛ dugudenw kɔni sera ka boli sa ka maa dɔw k'olu kisi mais min ye denmisɛnnin 2 ye olu kɔni tora ko in senfɛ u y'a jira sa ko pɔn in ko k'a lajɛ ka garde-fou don a la yanfoyilakaw bɛ wuli ka jɔ la bi yiri 106 ani 500 k'u bɛna o turu ka kɛ ni yirituruba min sigilen no sen kan min ye uso forêt baarakɛla minnu bɛ yen sa olu y'a jira sa k'a fɔ ko kɔni ye tari 56 o de labilalen no bi yanfoyilakaw ye ɲɛfɔli bɛ ka kɛ sa maa bɛ se ka yirituru Fala ye k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko kɔni kurumakarili kɛra ka ban laadalatigiw dugutigiw ni sifinw ni musow olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko ale kɛnɛ ka yanfoyila dugu yɛrɛ kɔnɔna na maa sinakaw ka jɔrɔ n'a ye jiko ye min ye ba joliba ye a bɛ tɛmɛ olu fɛ yen Fala ye u y'a jira sa k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna tiɲɛ na ji jiginna dɛ olu bɛ min fɛ o ti nin ye laadalaw bɛ min dɔn o ti nin ye a ka d'u ye ba ka fa nka samiya yɛrɛ de kɔni a ma kɛ u sago ye kosɛbɛ wa minnu ye baara minnu fana n'olu sigilen don ji la fana nin ji min filɛ nin ye sa ko nin laban kɔni bɛ sɔn ka ja kɔnɔw ni baganmisɛnnin tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa n'olu bɛ balo ji balo fɛ olu kɔnɔw bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka tunu wa a bɛna u ka sɔrɔ fana dɔgɔya kosɛbɛ sabula ni samiya ɲɛna olu ka fɛn caman bɛ a bɛ sɔrɔ ji ale de kɔnɔna na fɛnw dulondulonnen don ɲɔgɔn na Kayikaw fɛ yen école karamɔgɔ muso dɔw kalansen kɛra olu kunna Sajolakaw fɛ yen yaasa cogoya min na u bɛ se ka kalan faamu ka se ka dɔ faamuya ka dɔ fara u ka dɔnni kan tile 3 in kɔnɔna na sa baara mun ɲɛ yiral'u la o ye kalan kɛcogo ɲuman ye min ye denmisɛnninw laminɛ ko ɲuman ani olu yɛrɛ ka se ka galabu ka se ka kɛ u yɛrɛ la baara kɛcogo ɲuman na nin bɛ tali kɛ sa bolofara min n'o sigira sen kan ŋaniya yira la sa mara kama bɔli ni kalanko la an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin kɔridɛri ni AMS ni KAED ani Save the Children olu ka baara don Union européenne ale musaka bɔbaa ye Fala ye an ka jamana kɔnɔbaya b'a fɛ maa 80 n'o ye wolomasiri taba 82 min bilara dugudenw caman y'u ka nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Tumutu kɔnɔna ye Fala ye
nisɔndiya barika bonyana ye kosɛbɛ ale ni Gawokaw fɛ yen ka taa se Kidalikaw yɛrɛ ma sabula waleya in a fanba ye olu ye olu caman yɛrɛ bɛ Gawo kɔnɔna na bi u y'a yira sa ko nin min kɛlen filɛ nin ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kan ka fo k'u tanu k'u senkɔrɔma dondoli baaraw sigi sen kan kunungo k'u sigilen jabaraniw kɔrɔ sa u y'a ye k'a fɔ ko nin kibaruya in dira kibaruya in dilen min ye Gawo kɔnɔna na nisɔndiya barika bonyana fa bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka bɔ Kidali ka na bi Fala ye u ka nisɔndiya u ma se k'a dogo cogo si la tumutu fana min ye maa caman ye o y'i ka nisɔndiya yira dɔw yɛrɛ ye donbolokɛ maaw ye han Fala an kan ka kɛ nin kɛnɛ kan dɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan